Foli bɛ aw bɛɛ kelen kelen ye k'aw to aw ka sigidaw la, ko Ala ka hɛrɛ ni a ka nɛɛma, a ka makari, a ka kanuya, o ka kɛ aw bɛɛ kelen kelen kan. An mago bɛ min na, ni a bɛ o ɲini, an b'a ɲini Ala fɛ a ka sɔn k'aw lamɛn ni ka o nɔgɔya aw bɛɛ kelen kelen ye Yesu Krista tɔgɔ la. Nin waati la, an b'a fɛ ka baro min kan, o ye nin ye: ka dɔn k'a fɔ ko cɛnimusoya min tɛ kɛ a hukumu kɔnɔ, o kɔrɔ min dagalen tɛ, a bɛ se ka gɛlɛya lase i ka ɲɛnamaya ma. Wala e min kɛra kamalen ye, i ka dɔn k'a fɔ ko a gɛlɛya tan tɛ ka ɲɛsin i ma. Mun y'a to an bɛ o fɔ? An bɛ misali dɔ sɔrɔ ka bɔ Bibili kɔnɔ, min ye Ala ka kuma ye, min kɛra, ayiwa, masakɛ Dawuda ka wagati la. A denkɛ ani a denmuso, an b'a ye k'a fɔ ko a ko tɛmɛna olu ni ɲɔgɔn cɛ. A denkɛ tɔgɔ dɔ, denkɛ dɔ tun bɛ yen min tɔgɔ ko Amnɔn. Ayiwa, o denkɛ, a ɲɛ nana bɔ a yɛrɛ balimamuso fɛ, n bɛ se k'a fɔ a dɔgɔmuso. O dɔgɔmuso tun cɛ ka ɲi, a tɔgɔ tun ko Tama. O kɛlen waati min na, Amnɔn, a ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walisa a ka se ka jɛ ni a dɔgɔmuso ye. Ani o de y'a to a y'a fɔ a ka gato dɔ dilan ka na ni a ye a ka so, walisa, ayiwa, ale ka se ka o dun. A y'a yɛrɛ kɛ banabaatɔ ye, dɔgɔmuso ka na ni a ye. O kɛlen, a binna dɔgɔmuso kan ni ka si ni a ye. Ani an b'a fɔ min bɔra a la, o ye nin k'a fɔ ko Amnɔn kɛlen ka si a dɔgɔmuso fɛ, ayiwa, a tilala tuguni, ale min tun ye a kanu, a tilala k'a kɔnɔya o yɔrɔnin kelen pe ani k'a gɛn ka bɔ a ka so kɔnɔ. O kɛla ɲugulen ye, ayiwa, dɔgɔmuso ta fan fɛ. O b'a yira k'a fɔ ko ko dɔ bɛ yen, ni an bɛ a kɛ k'a sɔrɔ a waati ma se, a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye an ka ɲɛnamaya la. An bɛ k'a fɔ ko cɛnimusoya hukumu kɔnɔ, ni a ma kɛ a waati la, a ma kɛ a hukumu kɔnɔ, ni an b'a fɛ k'a fɔ a hukumu, o ye jumɛn ye min dagalen don Ala fɛ? O ye nin ye ko cɛ ni muso, o ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, u ka si ɲɔgɔn fɛ cɛnimusoya ta fan fɛ, dilan ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, o ka kɛ furu de hukumu kɔnɔ. Ani o de b'a fɔ, an y'a fɔ ka tɛmɛ ko waati min na Ala ye dali kɛ, a y'a fɔ Adama ma ko cɛ n'a ba n'a fa bila, a na nɔrɔ a muso la, o na kɛ farikolo kelen ye. O la, an ka dɔn k'a fɔ ko ni an tɛ a kɛ o hukumu kɔnɔ, a bɛ na ni tɔɔrɔw ye ani a bɛ na ni gɛlɛyaw ye. Gɛlɛya wɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ la, an bɛ don min na i ko bi, ayiwa, banakisɛ caman bɛ yen, a bɛ sɔrɔ, ayiwa, ni ko ni a ɲɔgɔnnaw fɛ. Nka fɛnba fɔlɔ min bɛ yen, min ye gɛlɛya fɔlɔ ye, o ye e min kɛra kamalen ye, e min kɛra npogotigi ye, i ka dɔn i kɛlen ka o ko kɛ, tuma dɔ la mɔgɔ ɲɛ ma da i kan, i y'i dogo ka kɛ, nka a bɛ fiɲɛ don e ni i daba Ala ka jɛɲɔgɔnya la. O jɛɲɔgɔnya, an b'a fɔ ko o bɛ tiɲɛ. O de kosɔn i kan ka i yɛrɛ kɔlɔsi. An bɛ se ka gɛlɛya wɛrɛ min sɔrɔ a la, o ye ko mɔgɔ caman kɛlen ka u yɛrɛ di o ni a ɲɔgɔnnaw ma, kamalen ni npogotigiw, u ka kalan a ɲɛmanɔgɔsira u bolo, u ma se ka ɲɛ sɔrɔ tuguni u ka kalanw na, ka sabu u ka miiriyaw bɛɛ lajɛlen, u ka taabolo bɛɛ lajɛlen, hali u bɛ wari min sɔrɔ, u bɛ a don musoko la, wala u bɛ cogo bɛɛ kɛ walisa ka ko diya u teriw ye. Ani minnu ye npogotigiw ye, an bɛ a ye ka ciya k'a fɔ ko u bɛ kɔnɔw ta, o tuma a latigɛ o min ka kɛ. Ani a laban, ayiwa, kamalen min ye o kɛ u la, o tɛ se ka jɔ, ayiwa, o kɔnɔ tigiya kɔrɔ. Ani a laban, npogotigi b'a fɔ ko, ayiwa, i n'a fɔ a bɛ ten, a bɛ a yɛrɛ kɔnɔ tiɲɛ. O kɔnɔ tiɲɛ laban, tuma caman saya bɛ se ka bɔ a la. O de y'a kosɔn, kamalen, e min kɛra kamalen, e min kɛra npogotigi ye, i yɛrɛ kɔlɔsi. Ni kamalen bɛ kuma i fɛ, i ka i yɛrɛ kɔlɔsi. Yala a bɛ i fɛ sɛbɛ la wa? Ni a bɛ i fɛ, siga tɛ a la, a bɛna i makɔnɔ a ka kɛ furu hukumu kɔnɔ. O de kosɔn e ka janto i yɛrɛ la. Ani tuma dɔ la, cɛnimusoya, a ka kɛ kamalen ni npogotigiya hukumu kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ furu kɔnɔ, o ye ko ye min i ka ɲɛnamaya bɛnnen bɛ o ma. I b'a fɛ ka tila ka bɔ a la, nka i dɛsɛmɛ. I ka dɔn k'a fɔ ko a ma ban, jigi bɛ yen, cogo bɛ yen walisa i ka se ka tila ka bɔ o la. O ye jumɛn ye? Ala ka nɛɛma bɛ yen. Ala ka nɛɛma, o tɛ ban. Ala ka sebaaya bɛ a nɔ na. O de kosɔn Yesu Krista, o min kɛra Ala denkɛ ye, ale nana walisa ka jurumu fanga tiɲɛ. Ani a bɛ wele bila i ma, i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ hukumu o hukumu kɔnɔ, i bɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ la, i ka dɔn k'a fɔ ko Yesu bɛ a tigɛ manabɔ ka da ka ɲɛsin i ma, k'a fɔ ko na ne ma, ne bɛ lafiya di i ma. N'i sɔnna ale ma, a bɛ i dusukun yɛlɛma, a bɛ dusukun kura di i ma, ani ni senu bɛ sigi i kɔnɔ, a bɛ na ni i ka denw kɛ minnu bɛ bɛn a sago ma. Ani siga tɛ a la, i ka ɲɛnamaya, a bɛna kɛ ɲɛnamaya kura ye. Ani waati nataw la, i bɛna furu kɛ, ayiwa, ani i ni cɛ a na se ka sigi cogo bɛnnen la, wala i ni muso a na sigi cogo bɛnnen la. A bɛna den minnu sɔrɔ, siga tɛ a la, olu bɛ kɛ den ladamulenw ye. Olu na o de dɔnɔ da Ala tɔgɔ kan. Ala ka i dɛmɛ ka ɲɛnatɔmɔni ɲuman kɛ, k'a dɔn k'a fɔ ko awɔ, cɛnimusoya ka ɲi, nka a dagalen bɛ furu de hukumu kɔnɔ. Ala ka i dɛmɛ ka o kow kɛ a waati bɛnnen la, Yesu tɔgɔ la.